Mifa production jabarani filɛbagaw an ka foli bɛ di aw ma ni aw ka farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ dayɛlɛ ni aw denkɛ n'aw balimakɛ fɛ chaque Bukadari Magasuba ni kanubagaw ye wele ko Mumusu a y'aw bisimila. An ka bi bakurubaw an bɛna daminɛ fɛn min ye farafinna tɔgɔla jɔn bɛ yen nɔ farafinna dolantanaw ni ɲɔgɔn cɛ n'a bɛ f'a ma ko CAN ale san 2023 kan ka kɛ janvier kalo nin na Ivoirien fɛ yen nɔ. Ba Maliba an ka cɛden 27 dege karamɔgɔ ale y'o tɔgɔ di dɔgɔkun kɔnɔna na an bɛna an da don o la. N'an bɔra o kɔnɔ an bɛ don an ka championnat national ani kunnafoni caman farikolo ɲɛnajɛ olu de bɛna kɛ aw tulo garisɛgɛ ye bi a y'aw bisimila. I n'a fɔ kunnafoni daminɛ kun y'a da aw tulo kan cogo min na an ka dege karamɔgɔ n'o ye Eric Sekou Sel a mago bɛna jɔ dolantana 27 min na CAN kɛnɛ kan a ye wele bila o dolantanaw ma. Dolantana 27 u tɔgɔw ani u ka équipe ani u yɛrɛ fanga ye mun ye an ka togo ja filɛ an ka bi jɛmu kɔnɔ. Maa 27 olu tɔgɔw dilen kɔfɛ an b'a fɔ an ka équipe u ye ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn min ye Kabala dagayɔrɔ la u ye entraînement fɔlɔ min kɛ o entraînement ja fɛnɛ an ka togo lajɛ.
n'an bɔr'o kɔnɔ an bɛna CAN yɛrɛ kɔnɔ an b'a yira aw la k'a fɔ groupe ninnu kɔnɔna na i bɛ a jateminɛ CAN yɛrɛ n'ale kan ka daminɛ fɛn min ye janvier kalo tile 13 ka taga bila février kalo tile 11 na i bɛ groupe A la i bɛ Côte d'Ivoire sɔrɔ i bɛ Nigeria sɔrɔ yen nɔ i bɛ Guinée équatoriale sɔrɔ i bɛ Guinée Bissau sɔrɔ yen groupe B la sa i bɛ Égypte Ghana Cap Vert Mozambique olu bɛ yen nɔ groupe C ye Sénégal Cameroun Guinée Gambie groupe D bɛ Algérie Burkina Faso Mauritanie ani Angola olu bɛ yen groupe E la sa i bɛ Tunisie Mali Afrique du Sud Namibie groupe F ale b'a kuncɛ i bɛ Maroc RD Congo Zambie ani Tanzanie hali bi an bɛ to o kunnafoniw kɔnɔna na an b'a fɔ an ka dege karamɔgɔ ale ka lisi dilen kɔ ani fɛn min ye kunnafonidilaw karila ɲɔgɔn na n'o ye Eric Chekuchel a ye fɛn minnu sɔrɔ k'a fɔ a ka lisi kan an ka jɛ an k'o lajɛ. C'est sûr qu'on n'est pas venu pour aller visiter Korogo. On ira à la guerre sur chaque match. Toujours jouer les matchs pour les gagner. Pour être respecté, il faut déjà exister. Pour exister, il n'y a rien de mieux que l'identité. Donc moi, le but du jeu, encore une fois, c'est de mettre l'identité malienne au centre de notre football. Le Malien, football dans le sang, est un football joueur. Voilà, il a des qualités, il a des défauts. Pour être respecté, il faut gagner des matchs. Gagner des matchs, il faut gagner une compétition. D'ailleurs, je suis surpris que j'ai pas eu de questions sur le cas de Bilal Touré, mais je vais en profiter pour en parler. Je suis énormément déçu de la manière dont l'Atalanta Bergame a procédé. Voilà, je n'ai aucun retour. Le doc n'a aucun retour depuis maintenant un bon mois. Entre nous, j'espérais que El Bilal soit avec nous, parce que la vérité c'est que il est d'attaque. Il est d'attaque, pas forcément peut-être pour le premier match, mais il est d'attaque. Et ils font tout pour l'empêcher de reprendre l'entraînement collectif. Et ils nous ont, entre guillemets, lâchés. Hein. Ils nous ont lâchés, donc énormément déçus. Moi, je me réserve le droit, avec ma fédération, d'intervenir sur un plan juridique. Voilà, parce que ça marche pas comme ça. Il y a un dialogue. Moi, le dialogue, depuis que je suis arrivé, je sais pas, mes prédécesseurs, tous ceux qui me suivront, mais moi, le dialogue avec les clubs, il est constant. Quand ils me demandent un retour à telle date, eh bien, il y a ce retour à telle date. Quand ils me demandent un retour physique, il y a tout, ils ont tout en temps et en heure. Moi, je demandais juste des informations, un protocole bien établi, avec bien sûr un planning. S'il fallait attendre le second, le troisième ou le quatrième match, eh bien, après c'était à moi de faire des choix. Maintenant, aujourd'hui, je suis extrêmement déçu et légèrement en colère sur le manque de respect vis-à-vis de mon staff, de mon équipe et de mon pays. N'o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ Mali ka nin lisi cɛdenkura b'a la cɛdenkura min ni ale tɔgɔ ye Serigne Doucouré n'ale yɛrɛ ye ɲɛfɛma ye a bɛ dolan ta tɔn na n'o ye Lorient Serigne Doucouré a nalen Mali la nin wagati nin kɔnɔna na a fɛnɛ ye kumakan fɔlɔfɔlɔ min sɔrɔ k'a fɔ nisɔndiya min b'a la an ka jɛ an k'o lajɛ. Salut, moi c'est Serigne Doucouré. J'évolue au poste d'attaquant, je joue au FC Lorient et je suis un nouveau international malien. Franchement, je savais que ça allait être une très très belle expérience. Et par rapport à ça, je ne suis pas surpris. Je pense que j'avais besoin de ça. J'ai eu un accueil chaleureux. Cet esprit famille, je pense que ça marque bien le pays. Et du coup, je m'y sens très bien. Je ne connaissais pas personnellement tous les joueurs, mais la façon dont ils m'ont accueilli, ça a facilité mon intégration. Une ambiance familiale. On sent qu'il y a beaucoup de qualité, que les joueurs ils veulent progresser et qu'ils veulent aller décrocher quelque chose avec le pays. Du coup, il y a une bonne entente et ça, c'est super. Je suis attaquant, ça veut dire que j'espère marquer beaucoup de buts pour cette sélection. Si j'ai fait ce choix, c'est pas anodin. Parce que ça fait longtemps que
je suis l'équipe nationale depuis que je suis petit. À la maison, on regarde. Du coup, voilà, j'avais envie de grandir avec mon pays et avec la sélection. Et je pense que de marquer pas mal de buts pour aller chercher un titre, ça serait pas mal. Comme je disais, j'ai été très bien accueilli. Ça veut dire que franchement, je m'entends bien avec tout le monde et je les remercie pour cela. La compétition elle va arriver à grands pas. Du coup, on aura besoin de tout le public malien. En plus, on sait que c'est en Côte d'Ivoire, c'est chez les voisins. Du coup, voilà, j'espère qu'on aura un grand soutien et nous, on va essayer de faire le maximum pour aller le plus loin possible dans ce parcours. Et ça, vous pouvez être sûr, on va tout donner. O tɛmɛnen kɔ yani an ka bɔ kanu kɔnɔna na an b'a da o tulon kan k'a fɔ Mali yɛrɛ ka jamana ɲɛma n'o ye son excellence le colonel Assimi Goïta ale kan ka Mali jɔnjɔn n'o y'an ka drapeau ye k'o di an ka dolantanaw ma ni Ala ma basi kɛ o kan ka kɛ ka bɛn fɛn min ye janvier kalo tile 11 ma an ka président Kabala ani an ka égliw kan ka ɲɔgɔn ye an bɛ jɛ ka dugawu kɛ an ka égliw Ala k'u jɔyɔrɔ ni tintin bɛɛ. N'an bɔra yen an bɛna an ka championnat national la ni an nana an ka championnat national la an b'a da o tulo kan k'a fɔ o tile 12nan ale dolantanw olu programme bɔlen bɛ yan ISFAS ni AS Real bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn min ye USC Kita ale ni Joliba bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ASCO ni ATS de Koro bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ 11 créateurs bɛ AS Bakarijan bisimila Binga FC bɛ Black Star bisimila fɛn min US Buguni ni Club Olympique de Bamako bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Stade Malien ni AS Police olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ US Buguba ale bɛ AFE olu bisimila. N'an bɔra ye dɔrɔn an bɛna fɛn min ye an ka Ligue 2 kɔnɔna na an b'a fɔ o tile 4nan jaabiw la sa fɛn min ye AZ FC ale ni CSB dɛsɛra ɲɔgɔn na fu ni fu FC Gausu ye sebaya sɔrɔ ASB ka 2-1 fɛn min Kingi FC ale ye sebaya sɔrɔ AS Lasa ka 4-1 o kɔfɛ sa fɛn min FC RFAF ale cira AS Gere fɛ 3-0 fɛn min ye AS Pays-Bas ni Tonnerre FC dɛsɛra ɲɔgɔn na 1-1 Yelen Olympique ale cira FC Jara fɛ 2-1 fɛn min ye Derby Academy ye sebaya sɔrɔ AEM ka o banna fɛn min ye 3-0 an ka bi farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ an bɛ a kun cɛ fɛn min ye yɛlɛma la o tɛ dɔwɛrɛ ni an ka denmisɛnnin ye ni ale yɛrɛ tun bɛ dolantan tɔn na tɔn min ni o yɛrɛ tɔn anw fɛ yan Bamakɔ an ka tɔn min tɔgɔ ye AFI nin wagati in na ni ale tɔgɔ ye Pape Sissoko ni a yɛrɛ si bɛ san 13 la ale ye a signé tɔnna Faransi n'o ye Faransi Première Division ye équipe tɔgɔ ye Reims fo san 2028 wagatiw la a bɛna taga Mali dolantana caman sɔrɔ Reims kɔnɔna na an bɛ jɛ ka dugawu kɛ a ye challenge kura min daminɛ Ala ka jɔyɔrɔ ni titi bɛɛ. Ni ne kɛra aw tulo garisɛgɛ ye aw ka farikolo ɲɛnajɛ la bi an bɛ foli di aw ma an ka page noire la yan'an k'a datugu an b'a fɔ nin ye denmisɛnnin ye ni dege karamɔgɔ don n'a tɔgɔ ye Cheikh Ɲambele a yɛrɛ ye dolantan donc dolantan kɔfɛ kalan ni fɛnw kɔfɛ a yɛrɛ tilara ka taga centre de formation sigi Para Jikɔrɔ ni usine kari la Cheikh Ɲambele Ala ye ale ka kalifa minɛ Ala ka bɛn jumajan tɛmɛnen ma an bɛɛ bɛ jɛ ka tasi bila k'a ye ka dugawu k'a ye Ala ka hinɛ la Ala ka jigiyɔrɔ ɲa a y'an kɔn kiti min Ala k'o nɔgɔya an n'a bɛ taga jɛ mun Ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen Ala k'an yɛrɛ ɲa k'an tan don kɔnɔ fɛn min ye Cheikh Ɲambele an b'a fɔ Mali fédération kɔrɔ n'o ye Ɲambele ale yɛrɛ denkɛ don Cheikh Ɲambele an bɛ tasi bila k'a ye Mali dolantana bɛɛ tɔgɔ la Mali entraîneur bɛɛ tɔgɔ la Mali supporterw bɛɛ tɔgɔ la Cheikh paix à ton âme badabada dalen Ala k'an nɔgɔya aw ye. Ni ne bɛna kɛ k'an ka bi farikolo ɲɛnajɛ kuncɛ aw k'an bɛn wagati wɛrɛ ni Ala ma basi kɛ.